sabula an kuntigi an bɛɛ lajɛlen don kuntigi mun na Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nɔrɔ ni kisi ani nɛɛma o b'a ni sanumanba ye o ka kɛnɛ don a ka kan a don kelen kɔnɔ an ka an nisɔndiya yira ka n'a ka kɛnɛ ɲini k'a dɔn mun don an kuntigi sanuman yɛrɛ jɔn kun don a ye diinɛ ye cogo di jogo jumɛn de b'a la a ka d'an ye an ka kɛ cogo di diinɛ kɔnɔ je pense que o ye an nakun bɛrɛbɛrɛ ye n'i ma fili fɛnɛ